Bi jumɛn in bɛ kalo tile fɔlɔ san 2026 aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin kan aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na. Bakuruba minnu bɛ yen nɔ bi ni o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔ filɛ. Ka kɛ ni an ka ministre de la défense générale d'armée Sadio Kamara ale ka tanyali fɛn min kɔni a janaja baaraw taara ka o kɛ kununko alamisa an bɛna an da don mun na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu caman olu bɔra farafinna jamana dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée Conakry ka taa se fɛn min kɔni AES jamana fila tɔ ma ni o bɛ tali kɛ Burkina ale ni fɛn min kɔni Niger la ka na fɛn min kɔni u ka tasibila kɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ɲɛma ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ka bi kunnafoniyaw kuncɛ an bɛ taa ni fɛn min kɔni ye jatigɛwale maaw halisa an ka finitigilakaw ka wulikajɔ ye ka dankari kɛ o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faya kɔnɔna na ale ni juwarakaw olu fɛ yen nɔ an bɛna an da don o la k'o walawala k'o da aw tulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan ka se. Kununko alamisa ni o tun bɛ bɛn avril kalo tile 30 san 2026 Bamakɔ faba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kan min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko génie militaire ka yira k'a fɔ o place d'armée la du 34e régiment fɛn min kɔni an ka ministre de la défense générale corps d'armée Sadio Kamara ale kɔni ka janaja baaraw olu taara ka a kɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni a misimisi o fanga kɔni o bonyana kosɛbɛ barisabula fɛn min kɔni jamana maaba caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ fo ka taa se an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale kɔni fɛn min kɔni jala ta ka o di an ka ministre de la défense ale kɔni u ka jala ta ko o di an ma ni o bɛ tali kɛ général de corps d'armée kɛrɛnkɛrɛnnenya la à titre posthume o nasiraw olu fɛ k'a fɔ ko maa caman o kɔni kun bɛ kɛnɛkana na ni o bɛ tali kɛ a ka somɔgɔw fo ka taa se balimaw ale ni baarakɛɲɔgɔnw ani minnu ye promotion kelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la EMIA kɔnɔna na fo ka taa se jɛkulu caman ma minnu nana ka bɔ jamana kɔni kɔ kan ka na u ka tasibila ni ka o kɛ fɛn min kɔni ye hakilina jolen ye olu taara ka kuma ɲɛfɔ kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye général Sadio Kamara ale kɔni ye sacrifice min kɛ jamana in ye ani a ye wulikajɔ min kɛ walasa jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya o kɛlɛ o kɛli o bunakun na o ka se ka nafa sɔrɔ cogoya min na olu kun ni o tasibila waleya olu de taara ka o kɛ janaja kɔni kɛnɛ kan. Nin kɛra fara ɲɔgɔn kan baara ye min bɔra farafinna jamanaw yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni an ka ministre de la défense générale de corps d'armée Sadio Kamara an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ka kuluba masakɛso la a ye fɛn min kɔni jɛkulu caman ni ka olu bisimila minnu bɔra jamana kɔ yala an kɛrɛfɛ jamana min bɛ yen nɔ ni o ye Guinée Conakry jɛkulu bɔra yen nɔ ka na jɛkulu min ni a ɲɛmaaya kun bɛ général Amara Kamara ale bolo fo ka taa se Burkina ministre de la défense ale ni Niger ta olu ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka na u ka tasibila ale ni u ka dɛmɛ ni ka o ta ka o di Mali ma ka kɛ ni nin wagati degunnen mun ni Mali bɛ ka o kɔni degun ni o gɛlɛyaw ni ka olu kɛ nin wagati kofɔlen na o nasiraw fɛ u ka kuma ɲɔgɔnw la o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye an ka ministre de la défense générale Sadio Kamara ko a ye kɛlɛ min kɛ a ka saya kɔni ko tɛna kɛ fu ye barisabula AES kɔni na wulikajɔ kɛ wa u ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ fɛnɛ ta ni ka o kɛ min na ni u y'a yira k'a fɔ ko ni bingani min ni o taara ka o kɛ Mali la ko a kɛra fɛn min kɔni ye ko ye min ni olu bɛ a kɔn kosɛbɛ ni olu tɛna jɛn ni a ye ko nin kɛra walasa fɛn min kɔni ye hakilina mun ni o talen bɛ AES fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saheli jamanaw ka se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ni ka o sɔrɔ ko nin bɛ dankari kɛ o de la ko o kama ko olu tɛna jɛn ni o ye cogoya si la. O tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni jatigɛwale maaw dankari kɛlen ye o la an ka finitigilakaw kɛn bɛ ka wulikajɔ belebele ni ka o bila sen kan kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ni o wolola banbagaci maa 130 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ni dankari kɛra olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faya kɔni kungo kɔnɔna na ale ni juwarakaw olu fɛ yen nɔ ni o taara ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la arabadenw ni o kun bɛ bɛn avril kalo tile 29 kidalikaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko banbagaciw ka fɛn min kɔni ye maramafɛnjugu mara yɔrɔ min kun bɛ yen nɔ an ka finitigilakaw sera ka u tɛgɛda yen yɔrɔ kan o nasiraw fɛ o y'a yira k'a fɔ o fɛnɛ hukumu kɔnɔna na banbagaci maa caman kɔni dankari kɛra olu la fo ka taa se u bololaminɛw olu kɔni caman ma u b'u ka banbagaciya wale kɛ ni minɛn minnu ye o nasiraw fɛ an ka finitigilakaw ka kuma lase da ni o ye état major général ye olu ye kuma kɛ min na ni u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni hali bi wulikajɔ ko o na sabati banbagaci wale ninnu ko u mana u dogo wo kɔnɔna na ka u sama ka u ɲini ka bɔ yen nɔ ni ka dankari kɛ
la ko o ye an ka wulumasiri tabaw ka wuli ka jɔ belebeleba ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana minisiriw ka laadala ɲaɲɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen arabadenw o lasigi o kɛra o nasiraw fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli min ni u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sefa wari miliyari 40 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko o kɔni juru ko o de taara fɛn min kɔni ye Banque Africaine de Développement maaw olu kɔni yɔrɔ la walasa fɛn min kɔni hali bi Mali ka se ka ɲɛ sɔrɔ kuranko la taji ka se ka sɔrɔ ka o don jamana kɔnɔna na o nasiraw olu fɛ ni o baara dɔ bɛ tali kɛ Boucle Nord 225 kV. O nasiraw fɛ u ye hakilina ta ka o fɔ mun bɛ tali kɛ mɔni ko ale ni fɛn min kɔni ye baganmara la kabini fɛn min kɔni ye mɛkalo tile 4 o nataw olu la ka bɔ yen nɔ ka yira tuguni k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye hali bi ɲɛsɔrɔli ka se ka kɛ tajiko la an ka jamana kɔnɔna na citerne 800 ale ni 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔn ko olu de kɔni donna jamana kɔnɔ mun bɛ DGCC maaw olu ka bolo kan ni wagati kofɔlen na ka kɛ ni olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ni an ka polisiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye ka yira k'a fɔ ko o citerne ninnu ni o ye taji mobilibaw ye olu bɛna lase station ni o ye tajisow ye walasa maaw ka se ka station kɔnɔna taji olu sɔrɔ ka taa a kɛ u ka magoɲalanw ye o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ kunnafoni kuncɛla wagati ko ale ni a nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dɔgɔkun min ni o bɛna daminɛ dɔgɔkun nata funteni kɔni ale fanga bɛna bonya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka ka yira k'a fɔ kabasin kelen kelenni ko olu kɔni bɛna ta k'a ye ka yira k'a fɔ ko funteni ale degere bɛna ta jɔ 30 sɔgɔmadaw fɛ fo ka taa se 40 ale ni kelen ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ma tile kurukaratɔ o fɛn min kɔni sanjiko nasiraw fɛ o la préparelen tɛ mɔgɔw ka se ka fɛn min kɔni ji caman ni ka o min ka u yɛrɛ kisi fɛn min kɔni banaw ma minnu ni olu bɛ se ka sɔrɔ tilekɔrɔ yalaw olu fɛ nin bɛ dan se kɛ aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV jabaranin sanfɛ aw ye aw sɔgɔlen to an na kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jɛ kɔ aw k'an bɛn wasalam.